ɲɛ 17 bɛ Manjakui san mara la ni Bamako o waati kelen bɛ bɛn wulanɛgɛ ɲɛ kelen ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila ni ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen bin tɛnɛ utukalo tile 19 san 2024 kunnafoniw olu la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Ɲinan samiya bɛ ka gɛlɛya Mali jamana kɔnɔ sanji ye tiɲɛniba kɛ jamana sigida caman kɔnɔ ka fara marabolo kɔnɔnaw kan i n'a fɔ Segu, San, Mopti, Ansongo ani Gawo mara. Mali jamanatigi kɔrɔ Ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keïta la ka fanga dafirilen kɔfɛ jamana finitigiw fɛ min kɛra utukalo tile 18 san 2020 ye san 4 sɔrɔ kunu kari utukalo tile 18 san 2024 ka ta fanga dafirili ma ka se sisan ma yɛlɛma juman donna Maliko la. Koro n'a filɛ nin ye Bayangara jamana camancɛ fan fɛ ko baloko dɛsɛ bɛ ka bi den fitinin caman ka yen n'o bɛ wele ko malnutrition. Kɛlɛɲɛbolila minnu bɔra u sigiyɔrɔw la ka na Koro dugu kɔnɔ caman bɛ ka degun sɔrɔ a sen fɛ. Amérique jamanatigi sigi kalata yɛrɛkofɔ baaraw bɛ sen na. Jamanatigi Joe Biden kan ka kuma bin tɛnɛ démocrates ka lajɛrɛba convention nationale kɛnɛ kan Chicago a kan ka folikan labanw kɛ ka taa jamanadenw ma. Maa min y'a nɔrɔ bila ka kɛ kalata cɛbɔ ye o ye jamanatigi dankan Kamala Harris ye. Ka segin ka na aw ma an ka kumaso kɔnɔ an balimaw a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw o kɛnɛ sigira an bɛ kunnafoniw daminɛ ni Bamakɔ lahalayaw ye. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ɲinan samiya sanji o bɛ ka don ni barika ye min kɛra gɛlɛyaba ye Bamakɔ sigida dɔw ani ka fara marabolo kɔnɔna fan dɔw kan i n'a fɔ Segu, San, Bla, Mopti, Ansongo ani Gawo o fanfɛ yɔrɔw la. O nɔgɔni fɛ VOA Banbara ka kunnafonidila Mohamed Danjogo ale wulila ka don Bamakɔ dugu kɔnɔnaw la. Maa caman de ye u ka degun ɲɛfɔ sanji ka tiɲɛni kɔfɛ. An k'o lamɛn. Sibiri sanjiba min nana Bamakɔ a ye degun lase maa caman de ma Bamakɔ sigida 6nan na kɛrɛnkɛrɛnnenya Misabugu. Aminata Degoga ale ni a ka denbaya a ye gɛlɛya camanba lase olu ma. O ɲɛfɔ an ye. A ma deli ka don so kɔnɔ tan an nanen yan mais a donna fo ka finiw bɛɛ ɲini denmisɛnninw yɛrɛ ne fa de wele a bɔra baarakɛyɔrɔ la ka na ka sɔrɔ ka na u nɔfɛ ka fɛnw sigi namasa kesu in sigi ka sɔrɔ k'olu yɛlɛ a sanfɛ ale yɛrɛ bɔra an yɛrɛ sira yɔrɔ ɲinini na ten se de t'an ye an yɛrɛ ka yɔrɔ tɛ yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la an yɛrɛ ma mɛn yan nɔ ka se o ma an ye san kelen ɲɔgɔn wali san kelen dɔɔni ɲɔgɔn kɛ mɛ samiya banna a ma deli ka ni ɲɔgɔn ji ye mɛ ɲinan de hali minnu ye san 30 kɛ o ko k'olu ma deli ka nin ji ye kɔni. Aminata Degoga kɛrɛfɛ mun ye Tarawelelakaw fana ka du ye olu fana ye degun caman sɔrɔ. Korotumu Tarawele ale b'a ɲɛfɔ an ye ale yɛrɛ n'a denw ani a somɔgɔw olu kisira nin ji a kɔlɔlɔ ma cogo min na. Korotumu Tarawele. Ni yɛrɛ de ye ne den bamu ka bɔ n'a ye fo kɛnɛmana na an ka sɔrɔ ka bolo la ka taga sanfɛ tintin sanfɛla la ji dɔw bɛ ka bɔ dugukolo de jukɔrɔ ɲɛ t'a la an ka malo ni fɛngɛ ninnu cɛ ninnu dɔw tora an ka se ka malo ni fɛn ninnu yɛlɛ sanfɛ an tɔntɔn ni an tanti bɔra ka kuma sisan olu de kɔni tora kɔnɔna la. Saka Traoré n'ale kɔni ka fɔla ale bɛ Misabugu a bɛ san 55 bɔ n'ale yɛrɛ ye dugutigi kɔni o ka kankɔrɔsigi ye ale kɔni ka fɔla gɛlɛya min bɛ Misabugu kan bi o de ye jiboli siraba min bɛ yen ni kin 7 ɲɔgɔn ji bɛ se yen o yɔrɔ o ka dɔgɔ bi a ka kan o yɔrɔ o ka laboli. Saka Traoré. Sɔkɔrɔji, Banangabugu, Nzɛrini, Yɔrɔjanbugu, Sirakɔrɔ, Yirimajɔ, Ɲamana, Bakɔrɔbabugu, Yirimajɔ o bɛɛ de ji bɛna ɲɔgɔn fara Musabugu yan nɔ o de bɛ bɔ nin wo kelen fɛ. Donc n'a bɛ bɔ wo in fɛ ji min bɛ na o de ka ca ni tata ye. Tata de ka dɔgɔ nata ka ca. Donc ni wo ka dɔgɔ jagoya ji bɛ inondé o e ka nin wo lajɛ bani. Ne ye quartier min fɔ quartier 8 n'a fɔra o ji bɛ ka bɔ nin wo kelen fɛ jagoya inondation min kɛ. Mais mɔgɔ minnu t'a dɔn olu b'a ko Musabugu a ji bɔra min ne ye quartier 8 min fɔ a ji bɔra o de fɛ ka se yan nɔ. San o san inondation bɛ kɛ yan autorités bɛna lajɛ diɲɛ maa bɛɛ bɛna lajɛ sisan kɔni an bɛna mun fɔ an bɛ wele de bila transition ɲɛmɔgɔw ma transition président bɛ n'o ye Asimi Goïta ye a ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ni ne ye commune 6 défaut bɛɛ inondation fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ basé yan de ji bɛɛ bɛna ɲɔgɔn de sɔrɔ yan dɔ kɛra lajɛli la sa proposition bɛ ta a kama jamana yɛrɛ fɛ u ka n'o kɛ quoi.
misabuga wɛrɛ minnu n'an y'olu ka kumakanw sɔrɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni gɛlɛya in fana a fanba dɔ ye mun ye o de ye so caman de jɔra ji bolisiraw olu kan ni ji dun fana ma bolisira sɔrɔ a bɛ don maaw kan o y'olu hakilinata ye Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Ka da nin kan an bɛ Segu mara la bawo sanji ye tiɲɛniba de kɛ u fana ka marabolo kɔnɔ ni kunɲɔgɔn laban in na min degun sera mɔgɔ caman ma so caman olu binna sɛgɛsɛgɛli labanw y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 2 ɲɔgɔn bɛ minnu nin tora sanji ka tiɲɛni senfɛ Pascal Traoré VOA ka kunnafonidila ka bɔ Segu mara la ale fana y'a ɲɛmada a ye kunnafoni minnu sɔrɔ k'an sama o la o de filɛ nin an filɛ ne ɲa midi ni o ye Segu duguba kin dɔ ye ɲa sanjɛ lɛr caman kɛ ka na wa a ye tiɲɛniba de kɛ Amadi ko dugulande ka bɔ Segu Medine hali ni ale kun tɛ du kɔnɔ a kɛ waati bɛɛ kuma jika sara in kan o min kɛra ka mɔgɔ 2 bɔnɛ u nin na ko nin kɛra ni ala ye fɛn o fɛn min latigɛ o de bɛ kɛ ko nin kɔni kɛra sanji de ye so bi parce que ji cayara waati min na olu bɔra olu dutera so kɔnɔ olu bɔra ka na ga kɔrɔ ga kun jɔɲɛ tɛ ga fɛngɛ la olu bɛɛ de nana jɔ ga kɔrɔ de parce que u dutera sa la parce que u b'a dɔn tigi u tɛna kisi so kɔnɔ olu nana jɔ ga kɔrɔ o ji cayalen ji ye so dugumala de fɛngɛ so yɛrɛ firila ga yɛrɛ de kɔrɔ o b'a sɔrɔ u bɛɛ jɔlen bɛ ga kɔrɔ bi 9 personnes mɔgɔ 9 jate mɔgɔ 1 pewu de bɔra la min toucheli ma kɛ ma min na sinon a tɔ bɛɛ touchera la mɔgɔ 2 olu kɔni fatura musokɔrɔba ni a mɔden 1 mɔgɔ 2 olu banana garaf hali sisan olu bi hôpital la 1 sen fɛngɛra 1 tin ana galaga ninnu bɛɛ fɛngɛra olu bɛɛ bi hali sisan Dawuda Sangare ka bɔ Segu Misira ka kumana jika sara in nɔ bɔra jibolisira bɔyɔrɔ baliya de la tiɲɛ yɛrɛ la ji ye tiɲɛni kɛ kojugu a tiɲɛni yɛrɛ de kɛ parce que tagayɔrɔ foyi tɛ ji na ni force in tɛ donc an ka force dun a nɔgɔlen don a gerennen don et puis ɲan dama yɛrɛ tɛ fo gitɔrɔnda la fana donc ji bɛ ka jigin ka na au lieu que a ka taa a bɛ ka jigin ka na de donc an kɔni ye force in datugu pour que ji kana jigin don an kunna ka taa quoi sinon ji ye damatɛmɛ yɛrɛ de kɛ 2 heures du matin an bɔra an bɛ k'a datugu o y'a sɔrɔ a ye tiɲɛni yɛrɛ de kɛ a b'i minɛ f'i kunbere la Alpha Sinfi ka bɔ Segu Misira hali ni olu ye wuli ka jɔ kɛ jibolisira ko la a ma se ka nɔbɔ bolisira yɛrɛ timisira parce que u nana foncer kɔni kɛ mais foncer a kɔnɔma dun foncer dannen don sira la a tɛ tɛmɛ 50 cm ka bɔ i b'a ye ji fitini a bɛ fɔ a bɛ ka du kɔnɔna na hali sɔrɔ foncer de fara o foncer de kuma ka don du kɔnɔna na Misira kɔni dati lakali kunbɔ maire yɛrɛ ka so bɛ Misira maire central ka so bɛ Misira de a yɛrɛ bɛ tɛmɛ ji la ka taa bon hali n'aw bɔra yan n'a y'a ka carré kɔnɔna filmer aw yɛrɛ b'a ye a bɛ tɛmɛ ji la ka taa an yɛrɛ mairie baarakɛla min b'an ka carré kɔrɔ a bɛ saba bɔ bon bɛɛ bɛ tɛmɛ ji in na ka taa an yɛrɛ baara in kɛ waati an ye wulikajɔ k'u fɛ bon komi an ma se ka sabati jɔnjɔn sɔrɔ a la an tɛ se k'a fɔ karisa nɔ don karisa nɔ don sinon k'u to a baara la an yɛrɛ wulikajɔ k'u fɛ hakilina jiginna sanji bɛ ka kasaraba de kɛ Mali fan caman a kɛra sababu ye ka do caman sontanya ka da ni kɔlɔlɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kan min degun binna maliden caman kan faba kɔnɔ ani marabolo kɔnɔnaw la VOA Bambara ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ bi ye wele bila Madame Diallo Umu Modibo Keita ma denmisɛn sifinw tɔgɔla cakɛda min sigilen don sigida o lakanaliko kunna n'a bɛ wele ko les jeunes volontaires pour l'environnement ale y'o ɲɛmaa ye ka bɔ Bamakɔ a b'an bolo nin waati in na nɛgɛ kan ale bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi Madame Diallo i n'u la somɔgɔw bɛ di bisimila ayiwa aw yɛrɛ bɔra k'a ye cogo min na ni tile damadɔ in na sanji kɔni ye tiɲɛni kɛ Mali jamana fan caman fɛ ka fara faba yɛrɛ kan Bamakɔ a kɔni gɛlɛya ma tɔ to ko la e bɛ se ka mun de fɔ an ye sanji yɛrɛ ka tiɲɛni kan nin waati ne lasidi minnu lamɛn sani question ka se mun ne na olu yɛrɛ y'a bɛɛ ɲɛfɔ ka ban na mɛ da ye mɛn tigila ye quoi sanji min filɛ nin a tiɲɛni ma bali mɔgɔ la mais an fana kun sigilen don k'a kɔnɔ parce que a bɛ fɔ cogo min na sigida ye environnement ye fɛn dɔ ye n'i ye mun d'a ma a b'o de d'i ma la nature est excessivement généreuse u yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na k'a fɔ caman b'a kalama k'a fɔ u sigilen bɛ ji tɛmɛ sira la o ye kelen ye filanan ye mun ye ji t'a tɛmɛ sira bila
donc n'a ma ɲɛ infrastructure jɔra yɔrɔ la ji tɛmɛsira kan ka labila o ye filɛ hali ni ji tɛmɛsira bɛ yɔrɔ dɔw fana la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ sigida kɔnɔna la olu kɛlen don ka ji tɛmɛsira ninnu kɛ ɲamanbɔnyɔrɔ ye ou dingɛ ninnu tɛ labɔ fo ni ji ye inondation kɛ tuma min na or dingɛ labɔ yɛrɛ kan ka kɛ prévention ye dingɛ kan ka bɔ au moins une fois par trimestre ni ko bɛ kɛ a ɲɛma o ni fana n ye dɔ ka intervention na mɛn ko quartier 8 ji bɛɛ bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la pour que ka tɛmɛ donc o la infrastructure de kan ka kɛ min bɛ ji recueillir pour que a ka se ka taa cogo min na donc ni nata ka ca ni tata ye jagoya de don inondation bɛ kɛ donc n bɔra k'olu mɛn intervention kɔnɔ donc condition minnu bɛ na ni inondation ye sigidala mɔgɔw yɛrɛ b'a kalama u yɛrɛ y'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na fana mun bɛ se ka bɔ yen peut-être u m'o de fɔ parce que caman bɛ ka maire ka ko maire bɛ tɛmɛ carré kɔnɔ c'est vrai mais ni tiɲɛni bɛ kɛ a ka ca ala fɛ maire bɛ se k'a ta sɔrɔ a la mais a kasara tabaga ye fɔlɔ e mun bɛ sigida kɔnɔna la ayiwa donc a bɛɛ tɛ maire nɔ ye mais bɛɛ de jateminɛliw y'a yira k'a fɔ maaw ka taabolow de man ɲi Mali kɔnɔ kabiri waati jan n'o ye ka ɲamaw bila ji tɛmɛsiraw fɛ ani fonse yɛrɛ bɔbaliya walima sigidamɔgɔw yɛrɛ kɛlen k'u bolo to kɔfɛ sanuya taabolow la ko min bɛ ka se ka gɛlɛyaba de lase maaw ma samiya waati sanji mana bin e bɛ se ka mun de fɔ walasa taabolow bɛ se ka falen cogo di jamana kɔnɔ ayiwa an balimaw an bɛ hakɛto ɲini aw fɛ an ka nɛgɛjuru siraw olu ma bɛn ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye nin waati in na an bɛ taa Koro Banyangara o mara kɔnɔna la baloko dɛsɛ bɛ ka bin denmisɛn caman kan sanko minnu ye kɛlɛɲɛbolaw ye a yirala k'a fɔ a gɛlɛya kɔni o binnen don nin waati ninnu na VOA ka kunnafonidila n'o ye Tijani Wedrago ye ale ye sɛgɛsɛgɛliw fana kɛ o ko kan an k'o lamɛn. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye jateminɛliw y'a yira k'a fɔ Mali jamanatigi kɔrɔ n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye ale ka fanga dafiri o kɛra jamana finitigiw fɛ utukalo tile 18 san 2020 kunun kari o tun ye o san 4 ye n'o ye utukalo tile 18 san 2024 ye mun de kɛra Mali jamana kɔnɔ kabiri finitigiw ye fanga ta maliden caman de ye u ka hakilinaw di nin ko ɲɛ kan VOA ka lasilikɛla Mariam Kuyate ale ka kuma baranin na. Ni san 4 in kɔnɔ malidenw hakilinataw ti kelen ye soldasiw ka baarakɛlaw na ni dɔw yɛrɛ fɛ caman kɛla lakana bunakun kan dɔw yɛrɛ bolo belebele bɛ kɔ halisa o siratigɛ la an ye kuma di maliden dɔw ma an ka jɛ k'u lamɛn. Ne ka faamuyali la danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que i bɛ ka wagati insécurité tun bɛ yen bi o insécurité tɛ yen jamana hali n'a ma k'an ta ye kɔni a 90% kɔni b'an bolo lakana kɔni na bi na an bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ min se k'a fɔ k'i bɛ bɔ ka t'i ka ci la région kɔnɔla la a ka dɔgɔn bi bɛɛ bɛ se ka t'i ka yɔrɔ la donc mais bandu de bɛ sen na bandu fana b'a ko kɔnɔ mais ani jihadistes fana bɛ kelen-kelenninw bɛ yen mais n'Ala ka jɛn ye nin bɛɛ bɛna ban ninnu ka fanga kɔnɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ kelen kɔni k'a fɔ ko yɛlɛmaba kɛra a la ne tɛ se ka o kuma fɔ parce que ne b'a dɔn yɛlɛmaba ma kɛ ka d'a kan i bɛ k'a ka waati la fɛn caman kun ye ɲɛ sɔrɔ mais nin waati tiɲɛ yɛrɛ la o ka gɛlɛn n'aw ko fɛn dɔw fana ye ɲɛ sɔrɔ munna jamanadenw ka hakilisigi kɔni k'a fɔ ko a tiɲɛ yɛrɛ la dɔ b'an kunna a ka d'u ye n t'a dɔn sira in de bɛ k'a to ni bɛɛ bɛ k'a fɔ wa walima n t'a dɔn k'a fɔ ko a ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ de mais ne kɔni ɲɛ bɛ mun na tiɲɛ yɛrɛ la yɛlɛmaba ma kɛ quoi i bɛ k'a ka waati a kun ka fisa dɔɔni ka tɛmɛ sisan kan sisan a ka gɛlɛn ka tɛmɛ i bɛ k'a ka waati kan. Bon Asimu sigi ni bi cɛ fɛn min kɔni diyara ne yɛrɛ ye o ye corruption kɛlɛli examen bɛ kɛ sisan sujet tɛ kuma tɛ ka futi kɛ fonction publique bɔra o don bɛɛ nisɔndiyara corruption ma k'a la corruption min kɛra u y'o annulé u ye kuraw kɛ bon fana n bɛ to ka journal suit n y'a ye fana ko mairie la n'i bɛ t'i ka papier mun dilan yanni a ka kɛ wariko ye i b'a bila Orange Money la ou bien Mobile Cash donc o bɛɛ pour que ka corruption kɛlɛ donc vraiment o yɔrɔnin kɔni o diyara ne ye parce que i bɛ taa mairie la kuma dɔ la i b'a sɔrɔ wari tɛ sara fɛn dɔw la mais u bɛ wari minɛ i la surafɛn na mais n'a digitalisé ra o kɔni tiɲɛna o diyara ne ye. Yala i bɛ ka faga o tun bɛ yan. O tun tɛ yen ni si tun tɛ yen sujet tun bɛ sɔrɔ nɔgɔya la donc corruption i mana taa corruption bɛ fan bɛɛ mais sisan corruption bɛ ka kɛlɛ. Aw k'u cɛsiri pour que an ka denmisɛnninw ka baara sɔrɔ o de kɔni ka gɛlɛn an ma. Sisan balo ma nɔgɔn tiɲɛ yɛrɛ la balo ma nɔgɔn mais komi yɛlɛma don quoi
yɛlɛma tɛ taa tɔɔrɔ dɔw kɔ an b'a ɲini ala bolo ala ka taa n'a ko ye sira ɲuman fɛ o de y'an bɛɛ ka laɲini komi an bɛɛ ye maliyɛn sinon balo yɛlɛmana balo ka gɛlɛ dɔɔni. Ne yɛrɛ bɛ bɔ Masina cercle la donc ba kɔfɛ an ka arrondissement ye Sayi ye bon bi n'i y'an ka yɔrɔ kɔni ta k'a jateminɛ vraiment lakana ma sabati an fan fɛ donc i b'a ye sɛnɛ yɛrɛ ma se ka kɛ mɔgɔ yɛrɛ fɛ mɔgɔ yɛrɛ minnu ye sɛnɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ dugu bɛ yen n'i y'a ye k'o ye sɛnɛ yɛrɛ kɛ ɲina o caman ye dugu de ye dugu minnu ye c'est pakiti siɲɛ ni fɛn de groupe rebelle mɔgɔ ninnu ye donc o dugulamɔgɔ ninnu de sela ka dɔɔni kɛ sɛnɛ yɛrɛ la donc kuma kɔni bɛ yen an b'a mɛn Bamakɔ yan ko lakana bɛ yen mais mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ Masina cercle yɛrɛ dɔn bi na n'i donna kɔnɔna na walayi i b'a dɔn ko lakana tɛ parce que an kɔni i b'i ka temps bɛɛ kɛ gɛlɛya min filɛ an kan bi Masina cercle kɔnɔ bi gɛlɛya min filɛ an kan bi i b'i ka temps fanga bɛɛ o gɛlɛya ɲɔgɔnna m'o sɔrɔ. Ni y'a san 4 ye bi Mali jamana maralen don colonel Assimi Goïta n'a ka cɛdenw fɛ ala ma hinɛ Ibrahim Boubacar Keïta ale ka fanga dafirilen kɔ k'a sababu kɛ ko majɛba de tun bɛ a ka baarakɛlenw na a ka fanga yɛrɛ dafiri bɔla jamanadenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu min yɛrɛ sigila sen kan n'o ye M5 RFP Mariam Kuyate ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ayiwa an balimaw nin bɛna an to an ka jɛmukan ta ko filanan o hukumu kɔnɔ an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka Jabarani so ani an ka radio fiɲɛ siraw kan aw k'an bɛɛ sɔni. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le nouveau monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. Ka seginna aw ma a y'aw bisimila VOA ka malikura kunnafoniw kɛnɛ kan an bɛna ni kunnafoniw ye Ameriki jamana kan yan jamanatigi sigi kalata yira ko fɔ baara minnu bɛ sen na y'a yira k'a fɔ ko Ameriki jamanatigi Joe Biden kan ka taa Chicago kaw fɛ bi ntɛnɛ démocrates ka lajɛrɛba kɛnɛ kan min bɛ wele ko convention nationale a yirala k'a fɔ k'a bɛna folikan laban bila ka taa Ameriki jamanadenw ma fɛn min ye a nɔrɔbilali ye o dira jamanatigi dankan Kamala Harris ma Keyatu Traoré VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington. A ka cɛbɔyaw bilalen tile a ma kolobɔ fɔlɔ ani Harris ka bali ka san sɔrɔ a ka musoboyaw kɔnɔna la Biden bɛ se ka a yɛrɛ lawaso mɔgɔw ɲɛkɔrɔ ne a ka nɔrɔbilaliw ye ne mun musobangana nin ye o kelen minnu kɛra sababu ye ka ale yɛrɛ ka labɔliw teliya cɛbɔya kɔnɔna la ka sababu kɛ a ka sikɔrɔbalenyaw ye. Cɛ mɔgɔ b'a san 81 ni ka kan k'a fɔ ko Harris kɛra jamanakuntigi danka musoman fɔlɔ farafin ani sud asiatique siya ye fanga ani dɔnniyaw bɛ min na k'ale ka baara kunbɔlenw laban ne ka jɔ a fadencɛ républicain Donald Trump ɲɛma. Harris ne a ka ɲɛma nin kan ka bɔ bi ɲɔgɔn fɛ a ka sarankaninw daminɛ la démocrates ka tɔndenw ka kɛnɛbasigi nin kɔnɔna na ka u ka kelenya an'u ka kanbɛn jira a ka musoboyaw kan waati kɛrɛnkɛrɛnnenw na mɔgɔ caman sigilen bɛ ka waati min makɔnɔ nka nisɔngoya wulikajɔba ka kɛ ni Biden Harris ka banisirala fitinɛ Hamas kan Gaza kɔkɔrɔmadonninw ye bolodalen bɛ Chicago. Kamala Harris sera Chicago karidon na sani démocrates ka ni tɔnsigi kɛnɛba in dayɛlɛliw ni ɲɔgɔn cɛla la don gɛlɛn nafamaba a ka yɛrɛ kofɔw kɔnɔna na ani Donald Trump cɛla la. Jamanakuntigi danga nin ye a ka politikikuluw fara ɲɔgɔn kan ka a ka musoboya kɔkɔrɔma dun kalo kelen dɔrɔn Joe Biden jɔyɔrɔ talen kɔfɛ ne ka tila ka ɲɛkunya minɛ dasumusumu na u fadenkɛ républicain Donald Trump ɲɛ min kɛra dabalibankoba ye mɔgɔw bolo. A ka Chicago siraw kan Harris ye i jɔ Pennsylvanie kɛlɛkɛkɛnɛ bɛ yɔrɔba min nɔfɛ ne Trump ye gagnɛw sɔrɔ a la san 2016 tɛmɛnen ninnu na n'a gagnɛw minɛn'a la san 2020 na Biden fɛ a ye tile kelen kɛ bisiw kɔnɔ ne ka mɔgɔw ka sɔgɛrɛli kɛ mɔgɔw la yaasa ka u ka gagnɛ la sinsin ye novembre kalo nata kalataw la. That we see in each other. Ka da nin kan an bɛ to Ameriki jamana kan yan hali bi Ameriki jamana kalatalaw kulu min sigilen don olu ka kuɲɛw kunna ni a bɛ wele ko Northampton Pennsylvania kaw fɛ ye jamanatigi sigi kalata cɛbɔw bɛɛ lajɛlen sugandi kabiri san 1920 o waati ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira VOA ka kunnafonidila Steve Herman fɛ Naman Jara ale b'a lase an ma bamanankan na.
comté de Northampton n'a bɛ Pennsylvanie mara kɔnɔ a lakodɛnnen don États-Unis a ka usines n'a ka politiki taabolo ɲumanw yiriwaliw de kosɔn. Houston fana ye dugu ye ni États-Unis yɛrɛmahɔrɔnya ka laseli fɔlɔ kalanna jama ɲɛna ye. Bethlehem dugu fɔlɔ a kɔrɔ tun ye de usines ka ca yɔrɔ min kosɛbɛ. Nga bi taamaden minnu bɛ wele touriste olu de nali ka ca Bethlehem dugu la a ka ɲɛnajɛw kosɔn i n'a fɔ Music Fest ni mɔgɔ miliyɔn 1 ni ko nana ɲinan sa in na kɛnɛ kan. Ni ɲɛnajɛ in foli sen n bɛ dusu dɔ dugudenw kɔnɔ u ka dugu yiriwali la jango minnu bɛ kala ta. Samuel Chen ye républicains ka politiki tɔn ndonbaga dɔ ye. Sini jamana bɛ nɛgɛ feere sisan wala Chinois b'a fɛ ka dɔn cɛbaw bɛna mun kɛ walasa ka baarakɛlaw nati ka Ameriki jɔ kokura. Cɛbɔ fila ninnu na jamana kunti kalata la min bɛna sebaya sɔrɔ ni comté de Northampton kaw wotera min fɛ o bɛ sebaya sɔrɔ bawo jamana kunti kalata minnu tɛmɛna wotera cɛbɔ minnu ye olu de ye sebaya sɔrɔ n'a mana bɔ san 1990 la jamana kunti kalata la. Christopher Boric ka kumafɔ la jateminɛkɛla do ni kalanfa do politiki la Pennsylvanie. What really makes it a kabakoma yɔrɔ ye o de ye dugudenw bɛɛ bɛ se k'a fɔ min bɛna kɛ u ka mara kɔnɔ ani jamana yɔrɔ bɛɛ la bawo mɔgɔ suguya bɛ b'u fɛ mɔgɔ minnu bɛ yen olu ye sɛnɛkɛlaw bololabaarakɛlaw dunan minnu nana New York ani Philadelphie ani kabila minnu tɔgɔ Spanish u ka ca ye kosɛbɛ nka républicains ka politiki taabolo dɔnbaga Samuel Chan k'u ni démocrates ka politiki tɔn danfara bɛrɛ tɛ u cɛ mɔgɔw hakɛw la. The hardcore Republicans and the hardcore Democrats. Républicains ni démocrates yɛrɛ u bɛɛ ka dama kɛɲɛ nka mɔgɔ minnu labɛnnen don ka wote u ka ca ni anw ye dɔɔni o mɔgɔ hakɛw fana yɛlɛma bɛ se ka don a la yanni kalata cɛ o de kama comté mara in kɔnɔ ko cɛbaw bɛɛ bɛ se ka sebaya sɔrɔ bawo mara min don wotekɛlaw ka ca kosɛbɛ nka n'u bɛ wote cɛbɔ min fɛ u b'u ka gɛlɛyaw de bila kɛnɛ kan fɔlɔ. Rachel Lovell ye wotekɛla dɔ ye comté de Northampton kɔnɔ. Being the president is a job, and so ka kɛ jamana kuntigi ye baara dɔn wa an bɛ hami n'a y'a sɔrɔ baara bɛna kɛ. Rachel Lovell sifin do denbatigi do a ka haminako bɛ ye musow ka hakɛw lafasali de ye ani lamini politiki taabolo ɲuman. Mick O'Hearn fana ye wotekɛla ye ko kɔntɛnkaw tilancɛ bɛɛ bɛ ka démocrates ka cɛbɔ Kamala Harris de kokoroma do Joe Biden tɛmɛnen kɔ. Ne bɛ mɔgɔ minnu don n'u tun wotera Trump ye kalata tɛmɛnen in na u tɛna wote a ye nin se in na bawo k'a y'u tɔɲɔ nka Wayne Jones kɔni nka tɛna wote démocrates ka cɛbɔ ye Kamala Harris ka da kan Donald Trump k'a bɛna dan sigi tungaladenw ka dɔgɔdɔgɔni nali la États-Unis ka sinsin o kan kosɛbɛ o kama a bɛ wote Trump ye. Ni bɛna mɔgɔ sugandi n bɛ Trump de sugandi hali n tɛ jɔrɔ bawo a bɛna dan sigi mɔgɔw nali la dancɛw la. Jɔyɔrɔba de bɛ compté wotekɛlaw la jamana kuntigi sugandili la États-Unis nka o bɛ se ka kɛ bɔnɛ dɔ fana ye kɔntɛnkaw kan. Christopher Boric ka fɔ la kalanfa ani politiki dɔnbaga do Pennsylvanie. I live in Northampton County. Ne sigilen bɛ comté de Northampton n bɛ bataki minnu sɔrɔ walima ni mana jabarani lajɛ yɛrɛ kofo bɛ fan bɛɛ o cɛ ka ɲi nka mɔgɔw hakili bɛ min na n'o ma kɛ o bɛ na ni degun ye. Comté de Northampton wotekɛlaw ka ca wa a nafa ka bon jamana politiki siratigɛ la. O la Donald Trump ni Kamala Harris bɛ taa ni campagne ye yan fo ka taa se kalata dɔ ma. Na sira wɛrɛw fɛ Rusila jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ bin tɛnɛ k'a fɔ k'u ka finitigiw ka wulikajɔ sera ko ka taamaden kulu dɔw minɛ min kɛra Donetsk o mara fanfɛyɔrɔw la Ukraine o kɔrɔnfɛn fanfɛla la u y'a yira o nɔgɔnin fɛ k'a fɔ k'u kɛlen don ka dɔ fara u ka wulikajɔ fanga kan. Moscou ka fɔ la ko dangarili walijuguba dɔ kɛra Ukraine jamana ka finitigiw fɛ min kɛra ka taa pɔn belebeleba sabanan na yɔrɔ min n'a bɛ wele ko seisme o yɔrɔ kofalen gosilen kɔfɛ Kursk o marabolo kɔnɔna fɛnɛ na ko wulikajɔ baaraw olu la sabatilen don ni waati in na min kɛra sababu ye ka wele bila a dugudenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ Pokrovsk o fanfɛyɔrɔw la k'a fɔ ko u k'u ka sigiyɔrɔw bɛɛ lajɛlen bila.
farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ lujura binnen don mɔgɔ minnu kan ni u bɛ wele ko jeux paralympiques o min kan ka kɛ parikaw fɛ san 2024 n'o ye ɲinan san ye. Mali ye sɔrɔli kɛ maa 2 minnu bɛna taa ka taa Mali jɔyɔrɔ fa. VOA ka kunnafonidi senfɛ farikolo ɲɛnajɛ sira fɛ Chaka Traoré ale b'o lase. Jeux paralympiques Paris 2024 n'o ye lujuratɔw ka Jeux olympiques ye o hokumu kɔnɔ Mali cɛbɔ mɔgɔ 2 don Korotumu Kulibali lancer de javelot ani lancer de disque ka fara Samba Kulibali kan 100 mètres bolibiribiri Amadou Jara Mali lujuratɔw ka farikolo ɲɛnajɛ fédération ɲɛmaa y'a yira o mɔgɔ 2 man dɔgɔ an ka lamɛn. Farafina jamana dɔw bɛ olu ta ye mɔgɔ 1 dɔrɔn de donc maintenant an ye 2 sɔrɔ cɛ ani muso an bɛ se k'a fɔ alhamdulillah parce que Mali ye tagako caman kɛ par le passé o kun ye mɔgɔ 1 de ye bon an delila ka tagali fɛnɛ kɛ mun ka ca ni mɔgɔ 2 ye et pour que athlète ka caya il faut que moyen de ka k'i bolo i ka taa compétition caman na bon an dun ka compétition caman bɛ yen an bɛ labɛnw sabati à la dernière minute moyen tɛ sɔrɔ ko an ka tagali bɛ dabila i y'a mɛn sinon Tokyo bannen ka se bi ma an ye baara kɛ fo ka an ka athlète 4 qualifié championnat du monde na bon o ɲɔgɔn kun ma deli ka kɛ fɔlɔ cɛ 2 ani muso 2 i y'a mɛn donc an ye hôteliw bɛɛ réservé yen nɔ ka a fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ à la dernière minute an ma se ka financement sɔrɔ état bolo ka taa bon o dun de kun ye kɛnɛ mun hali tɔ 2 mun ma se ka qualifier o kun bɛ se k'u ka qualification sɔrɔ cogoya minnu na ka gɛlɛn den kɛrɛfɛ n'an b'o wele ko exclusion sociale o kɛlɛlanba de ye farikolo ɲɛnajɛ ye ni dun sera k'o kɛlɛ lujuratɔw ka milieu la mɔgɔ bɛ se k'a fɔ i y'u ka ɲɛtaga sabati minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ anw fɛ hali ni y'u ye dugu kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ u ni lujuratɔ tɔw yecogo tɛ kelen ye ka d'a kan farikolo ɲɛnajɛ ye u ka intégration sabati lujura t'u kunkolo la bilen mun b'u kunkolo la o ye sebaya de ye dɔnko bɛɛ n'an b'a yira seko bɛɛ n'an b'a yira lujuratɔw ka farikolo ɲɛnajɛ a ser'o de niveau la bi an y'an jija tɔrɔkɔ la ka se niveau min na bi moyen de tɛ an bolo ka se ka an ka ambition réaliser. Martin Akizimana bɛ baara kɛ CCR la Bamakɔ. CCR bɛ dɛmɛbagaw fɛ Mali cɛbɔw ka labɛnniw hukumu kɔnɔ ka ɲɛsin Jeux paralympiques ma. Tiɲɛ don nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye salo ani san tɛmɛnenw na u ye sebaya sɔrɔ diɲɛ jamana wɛrɛw kan. An bɛ min ɲini sisan o de ye u ka se ka na Mali la ni jɔnjɔn sanuman de ye. Jeux paralympiques bɛ daminɛ ni uti 28 na taa VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. An balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voaafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum réalisé dans nos studios.